kɛra lakika ye sisan nɔ Burkina Faso bɛ ala dɔnniya k'a fɔ olu kɔni sigilen bɛ ka CEDEAO kɔnɔ hali n'a sɔrɔ a fɔra ko yanni a bɛ kalo tile 25 cɛ k'u ka fɛɛrɛ boloda kalafiriko la an b'a la dɔnniya k'a fɔ Burkina Fasokaw ka fara Laginɛkaw kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko wɛrɛ bɛ olu bolo fɔlɔ min ni kalafiriko o labɛn tɛ kelen ye Faransi Maladona k'a fɔ Emmanuel Macron n'a ma kunnaja a bɛ sɛgɛn Faransi jama fanba tɛ Emmanuel Macron fɛ a sɛmɛntiyali Maladona k'a fɔ o ye Jean-Claude o min n'o bilalen bɛ depuis kalafili kama ko n'a ma kunnaja a bɛ sɛgɛn o la kosɛbɛ ka fara Ukraine kibaruyaw kan sɔgɔmada in na donkuwari filɛ a bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ la an bɛ dugawu don nka Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma bi o ye sunkalo tile 27 ye ka dugu jɛ bi la kunu wajulu kɛra sulama bɛɛ lajɛlen bolo Ala deli kɛra fan bɛɛ fɛ kunu ka dugu jɛ bi la o de kosɔn an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ baarako ma ale ye bi bila ko kɛ lafiya don ye Mali bɛɛ lajɛlen bɛ k'i lafiya baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'i lafiya bi o la ko lafiya dɔrɔn tɛ lafiya bɛ ka tila a don kofɔlen ni baara tigɛ a la k'a bɛɛ sara fana baarakɛla bɛɛ lajɛlen Mali la yan o kunnafoni dira kununko an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ baara ko ma an fɛ yan Mali la ale de ni kunnafoni di kununko Mali la yan société civile o ye baarakɛdaba ye wolosɛbɛn dilanyɔrɔ furusɛbɛn tigɛyɔrɔ mairie yɛrɛ kɔni kun kan a caman bɛ ɲɛnabɔ o yɔrɔ kofɔlenw de la o siratigɛ la ko o nana ye Mali yɛrɛ état civil ko a bɛ ɲini ka don galama la walasa ka a walawala k'a bila sen kelen kan kununko an b'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kura tigɛ a kama o ko o fɛɛrɛ kura olu o bɛ kɛ sababuba ye fɛn fɛn ni wolosɛbɛn ko don a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na lakika dɔrɔn na ani sɔrɔ cogo nɔgɔya la n b'a la dɔn k'a fɔ ko o fɛɛrɛw de tigɛlen bɛ tile 2 in na Mali gouvernement fɛ o siratigɛ la o y'a jira k'a fɔ kalansen dɔw bɛ sen na walasa o baara kan ka taa taabolo min fɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sanni sɔnni cɛ carte d'identité ko yɛlɛma bɛna don a la o bɛna kɛ kɛcogo min na o kelen don fɛn min n'o ye wolosɛbɛn ko furusɛbɛn ko saya sɛbɛn ko o bɛɛ lajɛlen yɛlɛma bɛna don a la walasa Mali bɛ se ka senkura sɔrɔ Maliyɛn bɛɛ yɔrɔ o walasa a bɛ se k'a ka sɛbɛn lakikaw sɔrɔ nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na jalakili ye maa caman sɔrɔ ko wolosɛbɛn ko kɛlen bɛ fɛn dɔ ye bi a namaralen kɔni ka ca kelen ko sɔngɔ sugu bɛɛ bɛ lajɛlen bɛ wolosɛbɛn la bi an fɛ yan Mali la o y'a jira k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen yɛrɛ fɛn min n'o ye wolosɛbɛn ko o prix bɛ ɲini ka caya ka tɛmɛ hali carte d'identité kan olu ye fɛnw ye fɛn min ni a ɲɛdɔnbaliya don Mali tun b'o o gɛlɛya kɔnɔna na walasa k'o gɛlɛya ban pewu n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o de kɛra sababu ye ni Mali gouvernement kɛlen bɛ ka dɔnsen kura ta dɔnsen bɛ kɛ sababu ye ni ka o ni fɛn fɛn ni o ye wolosɛbɛn kosaw carte d'identité ko furusɛbɛn ko k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mali gouvernement kɛlen bɛ ka o fɛɛrɛw o boloda bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jalakili kun ye RFI ale ni France 24 o sɔrɔ kalo tile 18 o min tɛmɛna an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mali gouvernement kun ye ɲangini ta ka ɲɛsin RFI ani France 24 ma o tun y'a ye k'a gulon k'a ko sɛgɛsɛgɛ ka na walasa k'a laban ko dɔ ma fɛn fila kun don n'a nana ye k'a fɔ taacogo b'a la o n'a a fɔcogo don n'a nana ye k'a fɔ nafa t'a la fo tiɲɛni o laban ye k'a bɔ Mali yɛrɛ kow la pewu o de kɛra kunu o laseli kɛra kunu jɛkulu min fɛ o ye HAC ye HAC nanzarakan na u b'a bayɛlɛma ka kɛ la haute autorité de la communication o ye a jira kunu diɲɛmaa la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko France 24 ka fara RFI kan ko olu ti kuma Mali la tugun ka d'a kan ko u ka kow cayara kojugu o nana ye k'a fɔ HAC ye nin sɛda ta ko bɛnkan min tun bɛ Mali gouvernement ani Mali yɛrɛ kunnafonidiso ani Faransi kunnafonidiso cɛ ko Faransi ye
a layu fɛn fɛn tun bɛ yen a y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko a nana ye k'a fɔ faransi nana ka na mali bɛ se ka tiɲɛcogo fɛn fɛn na kunnafonidilaw de o fɛɛrɛ tigɛ ka na kɛ yɛrɛ kunnafonidiso de kɛra enquête kɛbagaw ye kunnafonidiso de bɛ taa ka taa enquête kɛ yɔrɔ la k'o lase wa n'o lasera o tɛ faamu tugun diɲɛmaa b'o ta k'o kɛ baarakɛminɛn de ye o de la ko nana ye k'a fɔ RFI ani France 24 o ye o bɔ mali kow la pewu k'a yira k'a fɔ hali laban in na minnu kɛra tan France 24 bolo ka kunnafoni di ko nin kɛra tan nin kɛra tan ko olu ye waleyaw ye waleya minnu ni a bɛ kɛ sababu bɛ ye ka na mali yɛrɛ kɔni gɛlɛya sira dɔw jɔra k'a yira k'a fɔ u bɛ kumaw fɔ kuma minnu n'u tɛ tiɲɛ ye u tɛ yɔrɔ minnu na u b'a kɛ i n'a fɔ u bɛ yen ko o min ni u caman kɛra ɲɔgɔn kan mali la o de kɛra sababu ye bi ni mali autorité de la communication olu ye a yira k'a fɔ bilen ko France 24 fara RFI kan olu ka baara banna mali la pewu de kuma fɔlen a ma bɛn RFI ale ni France 24 ma ko olu dun tɛ fɛn fɔla dɔw tɛ min fɔ o misali la ko kunnafonidiso dɔw bɛ yen olu bɛ min kelen fɔ ko France 24 ale ni RFI ko b'o o fɔ munna ko autorité de la communication malienne olu fana ye i ɲɛsin France 24 ani RFI ma ko k'olu ɲange ko n'a ko bila tan olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa u ka kunnafonidiso min n'o kunnafonidiso fila nin ye olu bɛ se ka kuma mali kɔnɔ cogo min na ko o ko nin kan k'o fɛɛrɛ tigɛ o dun y'a fɔ misali la minnu n'o ye kodɔnbagaba ye o dɔ ye kumana nin ko in kan ko nin fɔra faransi ye a mɛnna ka d'a kan ko kunnafonila caman y'a jira yɛrɛ k'a fɔ faransi kunnafonidiso o bɛ maa min faga hali marifatigiw t'o faga la o ka d'a kan ko balawu fɛn fɛn bɛ yen ni fura tɛ ka sɔrɔ a la k'a fanba bɛɛ lajɛlen faransi kunnafonidiso ye wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la RFI ani France 24 ko faransi kunnafonidiso dan tɛ kunnafonidiso fila nin ye ko n'i y'a ye ninnu taara u tɔgɔ ma o ye fɛnba ye o siratigɛ la nin kunnafoni dilen na RFI ani France 24 o ko nin ko k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa o ɲangili min na a bɛ sen na ko a bɛ se ka dan sira la cogo min na o bɛɛ lajɛlen n'a ta o ta ko u bɛna fɛɛrɛw tigɛ fana fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye n'olu bɛ kunnafoni fɛn fɛn di a ka se ka mɛn mali la yan cogo min ko o b'o fana o fɛɛrɛ o boloda o yɛrɛ ka kuma la kunungo ya fɛn min n'o ye ala deli ani duwawu don kɛra kunu maa minnu bɔnnen'o nin na an ka sɔrɔsi minnu bɔnnen'o nin na n'a kɛra Sevare ka sanga ataki min kɛra Sevare o don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a ataki kɛra sababu ye an ka denmisɛnnin maa wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko bɔnnen'a nin na wa kan min n'o o ye kan Sevare n'a tɔgɔ ye Amadu Bari b'a lɔbɔ dan tɔgɔ dara kan min na Sevare bingan wɛrɛ min kɛra o donko ni mali sɔrɔsi maa wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko bɔnnen'a nin na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kununko u ye tasi bila k'u ye o kɛnɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ u tatora ko n'i y'a ye a ko nana tiɲɛ terrorisiw bolo nin cogo in na ko minnu bɔnnen'aw nin na ta o de don n'o tɛ u tun nana min kama o y'a ye k'a fɔ ko u ka se ka don kan kɔnɔ n'u kɔni tun donna kan kɔnɔ mugujugu min pɛrɛnnen filɛ nin a tun bɛ na kan kɔnɔ minɛn caman tiɲɛ wa maa yɛrɛ n'o tun bɛ sɔn kan in kɔnɔ k'a tun dabɔra de kama walasa ka tiɲɛli kɔni kɛ tiɲɛli belebeleba ye ni ala dun ma kiti o la an b'a dɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye ni tasi bilaba kɛra kununko minnu bɔnnen'o nin na tasi bilaba kɛra o ye mali yɛrɛ gouvernement fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ o maa wɔɔrɔ de kun don olu kɔni ka sutarali o kɛra kununko Burkina Faso an b'a ladɔnniya k'a fɔ CEDEAO kun ye laɲini dɔ kɛ Burkina Faso fɛ ko ani laginɛ o kun kɛlen bɛ kalo min filan kɔnɔ tile 25 ko Burkina ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen ka taabolo di san 3 ko ka ca ko Burkina ka waati di waati min ni kalafili bɛ se ka k'a kɔnɔ ka tila k'a détail bɛɛ lajɛlen d'u ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ o détail min dira o kuma min fɔra Burkina Faso kɔni ye jaabi di ko o b'a ɲini CEDEAO fɛ ko ka waati wɛrɛ di ka d'a kan ko haminanko min bɛ bi Burkina Faso la ko o tɛ kalafiliko ye ko n'a y'a sɔrɔ CEDEAO haminanko ye kalafili ye olu yɛrɛ kɔni fɛ ko minnu ka gɛlɛn ka tɛmɛ kalafili kan coup d'état dun kɛra ko dɔ de kosɔn n'o ko ma se ka sigi sen kan
ko kalafili ko kuma kɔni an k'u bɔ a la fɔlɔ o la an mana dɔnniya k'a fɔ CEDEAO ye min fɔ k'u bɛna i dusu suma dɔɔni ni jamana fila kɔrɔ fɛn min n'o ye laginɛkaw fɛ yen ta ye o kalo 8 de filɛ nin hali d'a ma don kalafili ko kuma la o kɛra sababu ye an mana dɔnniya k'a fɔ laginɛkaw ye jaabi dɔ di ko n'u ma farati Laginɛ yɛrɛ k'i sen bɔ CEDEAO ko la ko tɛ a la baasi ye o de la kunu an mana dɔnniya k'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmaw ko a tɛna ɲɛ min kɔ u bɛna ciladenw bila tile fila in na ka taa nin jamana fila kɔnɔna na walasa o bɛ fɛ ka sigi ka fɔ min kɛ o ka se ka kɛ cogo min na o ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ laginɛkaw kɔni ye jaabi min d'u ma ko nin sigilen bɛ ka kɔnɔni kɛ ni mission min nana n'o ma kunnaja k'a fɔ bɛn laban bɛ bɔ o ni ɲɔgɔn cɛ ko a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nin siratigɛ la tan kɔrɔbarikaw fɛ yen nɔ marikoyi lakɔliso dɔ bɛ yen Paul Jean ale ka ekɔliso min bɛ yen nɔ a yɛlɛla k'a fɔ o bɛ terrain min kan marikoyi ko o terrain kofɔlen ekɔliso ta tɛ o terrain o ye min ta ye a mana dɔnniya k'a fɔ ale y'a jira k'a fɔ ni a kɛra nin cogo la ko ale ka terrain de don ka d'a kan ale ka cɛkɔrɔba o ka terrain de don a nana papier nana woloma ka na ye kabini 1986 ko papier dɔ yira papier min y'a yira k'a fɔ ekɔliso bɛ terrain min kan ko ekɔliso ta don n'o dun kɛra ko o kiiri kɛra kunu kiiri in kuma cayara ka d'a kan ko min ko k'ale ta ye terrain k'ale fa ta don a bɛ i n'a fɔ o ye terrain de singa lakɔlisotigi ma ko ni mako sera ma walima ni denw sera ko ma don min a y'a ko n bɛ a minɛ kuma nana caya u ni ɲɔgɔn cɛ fo kana kɛ fɔɲɔgɔnkɔba ye kunu kiiri laban de kɛra o kiiri laban senfɛ a mana dɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye ni a fɔɲɔgɔnkɔba sɛbɛkɔrɔ juguyara kunu o ni i ɲɔgɔn cɛ kɔrɔbarikaw olu fɛ yen Faransi Emmanuel Macron kalafili kɔni banna kɛra président ye ko nka min bɛ nale na a ma kunnaja o bɛ sɔn k'a sɛgɛn kosɛbɛ munna kalafili dɔ bɛ sen na juin kalo la o kalafili in ko o ye député kalafili ye o député kalafili ni Emmanuel Macron ma kunnaja jaabi min bɔra tan Faransi kalafili la k'a jaabi da man di fiyewu Emmanuel Macron na ko n'i ye Faransi ka den ta min votera nin kalafili in na a bɛɛ lajɛlen fan fila k'a tɛ tɛmɛ 100 la 30 kan a tɔ 60 ko olu tora ten dɔw bɛ yen olu kɔni votera k'a ye k'a fɔ n t'a si fɛ nka ko a tɔ 70 ni Emmanuel Macron ma kunnaja siga kelen bɛ Jean-Luc Mélenchon ma k'a fɔ ni député kalafili kɔni kɛra a laban ale bɛ sɔn ka sanfɛsira cɛ wa a dun y'a fɔ fana kalafili bandon k'ale kɛra filanan ye nka k'a bɛ min fɔ maa si kana voter fɔlɔ Marie Le Pen ye o fila si ma ɲi ko nka Marie Le Pen ma ɲi ka d'a kan hakilina min b'o la k'o tɛ jamanajɔ hakilina ye o ye jamanaden tɔw sɔn Jean-Luc Mélenchon ye o fɔlen jama ja k'a fɔ n'a tun ye nin fɔ joona ale kɛra 3e min ye ko a tun tɛ kɛ 3e min ye nka k'o tɛ baasi ye n'i kɛra député bulon ɲɛmaa ye misali la n'i ka député cayara Faransi premier ministre fara assemblée ɲɛmaaya ka k'o bɛ d'i ma o de la o kɔni y'a ja k'a fɔ Emmanuel Macron a bilama nin b'a sɛgɛn ka d'a kan ko jaabi min n'a y'o sɔrɔ président kalafili na nin jaabi nin tɛ jaabi jɔnjɔn ye o la o de la u ko 3e tour bɛ yen o 3e tour o ye député kalafili nata ye a laban min bɛ sɔn kosɛbɛ ka Emmanuel Macron k'a sɛgɛn ka d'a kan n'a nana ye k'a fɔ ale kɔni tɛna na député bulon sɔrɔ ni député bulon ninnu sɔrɔla min fɛ jamana o ta ye o de gɛlɛya bɛ sɔn ka Emmanuel Macron sɔrɔ Ukraine a ma ladɔnniya k'a fɔ Mariupol fɛn min n'o ye Vladimir Putin a ye tɛgɛrɛ fɔ kunu a y'a jira k'a fɔ Mariupol minɛna sisan kɔni ale tun bɛ min fɛ k'o kɛ Mariupol ko o de ye nin ye wa kunnafoni y'a jira sɔgɔmada in na k'a fɔ Ukraine kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kiev ko Kiev a laminilen don bi Russie sɔrɔsiw la bɔda tɛ yen tun nayɔrɔ tɛ yen fo n'a kɛra bɔdanin dɔ ye o dun ko nin ma kofɔli n'o bɛ ka Vladimir Putin na tun bɛ min fɛ o de ye nin ye ka jamana bɛɛ minɛ ka na tɔ to Kiev ye ka da ko Kiev kɛlɛ ye kɛlɛ min ni jama mana ne fanga da la ko a bɛ gɛlɛya o siratigɛ la an y'a lase waati tɛmɛn'o la k'a fɔ sari kɔnba min tun bɛ sara la waati tɛmɛn'o la ko a bɛ t'u jɔ kilomɛtiri 60 la sari kɔnba kɛlɛcɛw dɛndɛnnen bɛ ɲɔgɔn na fo kilo 60 olu de kɛlen bɛ sisan ka Ukraine
k'a mɔ dɔndɔni fo kana yɔrɔ caman minɛ kana tɔ to faaba yɛrɛ n'o ye Kiev ye. O de la Vladimir Putin ko Mariupol minɛli ko o ka minɛ sa kɔni ka d'a kan ko Ukraine sɔrɔdasi minnu bɛ yen nɔ ni olu kun kan k'u yɛrɛ di n'u ma sɔn k'u yɛrɛ di ko o y'a bannen k'ali limɔgɔ o kana tɛmɛ tuguni n'u ma min fara ka d'a kan ko fɛn fɛn bɛ yen n'o banna ni i banna kɔni kɔrɔ ko e fana e bɛ kɛlɛ de nɔfɛ. Vladimir Putin a ye nin kunnafoni di k'a yira k'a fɔ k'a ye kangarida min kɛ maaw kan mɛn a ka d'ale diɲɛmaa kan mɛn ko a bɛ ka nin fɔ o bɛ ka tulo gɛlɛya ale dun b'a dɔn o bɛ ka farangantɔn min sigi o ni lamɛrikaw hakili b'a la. Lamɛrikaw ye jama caman bila sɔrɔdasi kunda maramafɛn kunda waati tɛmɛnenw la a si tɛ tɛmɛ n'aw taara fɛn wɛrɛ labɛn ka b'o wari bɔ Ukraine kun k'u bɛ ka nafolo de tiɲɛ ka kamalen ka nafolo tiɲɛ n'o ye Ukraine jamana ɲɛmaa ale fana sigilen bɛ yen jamana fanba bɛɛ lajɛlen minɛn'a la hali bi la ko ten k'a ti sɔn. Vladimir Putin kunun kɔni a sɛbɛkɔrɔ sawalen ye kunnafoni di ka fɔ Ukraine n'ala ma ko wɛrɛ kɛ ko a tɔ man jan tugun dɔw yɛrɛ ko tile damadama ko don dɔw ko kɔni k'a bɛ taa la cogo min ko Vladimir Putin a bɛ k'a mɔn cogo min na o y'a ye ka fɔ a ka taa dɔɔni fo ka taa tɛgɛ da capitale kan n'o kɛra bɛɛ o ye Ukraine yɛrɛ kɔni yɛlɛmalen a ka bolo kan ko o fɛrɛ ka fusa ni a tun tɛna girin k'a kɛ kɛlɛba ye ko o kɔlɔlɔ de tun ka bon o kɛlɛ tun ba man di nka a bɛ cogo min na ta ko a ka ɲi ta nin ka da ka jamana mɔna kalo 2 in kɔnɔ ka jamana fanba bɛɛ lajɛlen k'a ta ye fo n'a nana laban Kiev ma ale dun ye faaba ye an bɛ waati min na komi sisan an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo k'a walima n'o k'a fɔ aw ye n'ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na san'o cɛ o ye k'an bɛɛ di aw k'an bɛ waati la to bɛ n gasala Muhamadu.